Ameriki jamana ka san ladala ɲɛnajɛba min ma kɔnɔlen don n'a bi wele ko Thanksgiving bɛ kɛ san o san Novembre kalo tile 22 ka kuncɛ Novembre kalo tile 23 la. Ka segin n'aw ye kɔfɛ Ameriki jamana ka tarikuw kɔnɔ Thanksgiving a don bɛ ɲɛnamaya Ameriki jamana kɔnɔ Novembre kalo alamisakun 4 na Ameriki jamanadenw fɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan. Don do min kanunen don denbayaw kɔnɔna la kosɛbɛ baw mɔgɔ caman de bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la san kɔnɔ siɲɛ kelen ka t'u ɲɛda kanubagaw ani terisiraw kan ka se ka bidon ɲɛnamaya. Thanksgiving don sigira sen kan Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san 1620 waati min kɛra Ameriki jamana marabagakɔrɔw fɛ n'o ye kolon anglɛw ye n'u tun bi wele a waati la ko Pilgrim. Olu nalen kɔfɛ Ameriki dugukolo marabolo dɔ kan yɔrɔ min lakodɔnnen don bi i n'a fɔ Massachusetts. Ka ta o waati ma Thanksgiving ɲɛnamayali bi san 2023 la bi y'o san 444 don ye min lakodɔnnen don Ameriki jamana ka fɛtibaw fɛ. Kunnafoni sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira k'a fɔ ko a don k'a donba yɛrɛ la kɛra Ameriki jamanatigi kɔrɔ Abraham Lincoln fɛ san 1863 min waati la kɛra folikan kɛrɛnkɛrɛnnen a fɛ ka taa Ameriki jamanadenw ma. San 1979 jamanatigi kɔrɔ Franklin D. Roosevelt a yirala k'a fɔ k'ale de ye Novembre kalo alamisakun 4 na sugandi ka kɛ Thanksgiving don ɲɛnamayali ye min bilala Ameriki jamana ka tarikuw kɔnɔ fo ka se bi don ma. A bɛ ɲɛnamaya Ameriki jamanadenw fɛ i n'a fɔ farafina gungana jamanadenw fɛnɛ b'a ɲɛnamaya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu ni olu sigilen don Ameriki jamana kan yan min bɛ kɛ ni tobilibaw ye nga gabuguw kɔnɔ dunfɛn min kanunen don n'ale de bi ye dumunifɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye kulokuloba ye. O kosɔn Thanksgiving yɛrɛ ka bandiri kulokuloba ja de bi ye a fan bɛɛ lajɛlen na. Bi Novembre kalo tile 22 san 2023 Ameriki jamanatigi Joe Biden bɔra ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni tasibila kɛ ka taa Ameriki jamanadenw ma ko Ameriki jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kan ni foli ko ɲuman ye ka kɛɲɛ ni bidon ye wa ko min bɛ Ameriki jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko fɔ balimasiraw terisiraw sigiɲɔgɔnw ani ka fara hali jamanaden wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duba kelen kɔnɔ n'o ye Ameriki jamana ye ka fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya kɔnɔna la. A ko n nisɔndiyalen de bɛ n bolonɔ bila bi san 2023 o Novembre kalo kunɲɔgɔn 4 na ka Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔ fɛnɛ sankɔrɔta ni bidon ɲɛnamayali ye n'o ye Thanksgiving ye. O kama VOA Bambara tɔgɔ la an b'a fɔ Ameriki jamanadenw ani maliden minnu sigilen don Ameriki jamana kan yan k'u bɛɛ lajɛlen Happy Thanksgiving.